Ni y'a san caman ye mun kɔni ye terrain ye ale kɔni jɔra a yirala k'a fɔ laban in na k'a baaraw ko olu tun daminɛna fo maa caman kɔni tun ye i ka dɔn k'a fɔ u ka nimisi wasa ani u ka ɲaɲa ka o yira nka o kɔfɛ terrain jɔra nka bi i ka dɔn k'a fɔ marisi kalo tile 9 terrain ale wulila ka bɔ Bamako ka kunda Kayi kan mun kɔni ye kunnafoni ye u bɛ t'o di dugu ma terrain a bɛ tɛmɛ dugu minnu na Isa Jawara n'ale ye collectif Sauvons-les Rails o ɲɛmaa ye an ka ale lamɛn. An nisɔndiyalen kɔni bɛ ka taa Kayi nin ye terrain bɔlen parce que bi m'an bila an bɛ ni terrain de nɔfɛ anw ka dugu sigilen don Rayida de fɛ ni terrain tɛ foyi man ɲi an degunna yɛrɛ de fo k'a fɔ k'an degunna nin bɛ ka fiɲɛ min bɔ an sen kɔrɔ bi an sewalenba de don alhamdulilayi ala kɛnɛ de b'a dɔn. U bɔlen kɔ Bamako u y'u kunda dugu caman kan mun kɔni ye Jibril Toldo ye n'ale kɔni ye nin collectif in ale ka kumalasela ye ani Dudu Gaye n'ale ye halisa nin collectif in o maa dɔ ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ u sera fan o fan fɛ maa caman de bɔra k'u kunbɛn k'u ka nisɔndiya ka u yira an ka u lamɛn. U yɛrɛ ka kuma ko ni ko ɲagalibagatɔw ma k'a ka tasuma faga n'a daji ma faga n'a nunji ma faga daji b'a faga vraiment an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala ka a ko la ɲɛtaga halisa minnu b'a baara la ala k'u bɔ n'u ka baara la vraiment merci bien. Terrain kɔnɔ an bɛ ka taga Kayi donc an bɔra Bamako sɔgɔmada in na vers 8h45 maintenant vraiment délégation kɔni n y'a yɛrɛ la an jɔra yɔrɔ o yɔrɔ population bɔra population riveraine bɛ ka bɔ vraiment parce que terrain ko in ka di u ye parce que an tɛ foyi dɔn an bɛ terrain de dɔn terrain de ka identité. Fanta Siabu Traoré n'ale fana ye nin collectif ma ye ale kɔni kankaramada kan o de bɛ ale bolo kɛrɛnkɛrɛnyala ka ɲɛsin Kayikaw ani dugu minnu ni terrain bɛ tɛmɛ o fɛ i ka dɔn k'a fɔ u k'u kɛcogo ka o yɛlɛma yaasa terrain min wulilen filɛ nin ye halisa ale ka mɛn sira la Fanta Siabu Traoré an ka ale lamɛn. An bɛ terrain kɔnɔ an bɛ ka taa mission d'information et de sensibilisation na Kayi an bɛ ka taa an balima minnu bɛ terrain sira la an bɛ ka t'u kunnafoni ani ka hakilina di u ma cogo mun na ni terrain bɛ wuli nin kɔfɛ a ka kɛ bɛɛ lajɛlen k'i ka responsabilité assumer habitude kolon minnu tun b'an na segin ka na k'a kan bilen parce que an k'a dɔn k'a fɔ ko anw minnu bɛ Arayida la anw dugu 31 mun ni terrain bɛ tɛmɛ an ka dugu la anw de sigikun ye terrain ka tɛmɛli ye voilà ni terrain ma tɛmɛ anw de tɛ balo anw de ka dabalo sigilen don terrain tɛmɛli la. Cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw olu ka fɔ la terrain wulili filɛ nin ye dɔwɛrɛ tɛ o de ye ka taa kunnafoni di terrain bɛ tɛmɛ dugu minnu na ani fo ka taa se Kayi mara la ka yira k'a fɔ don n'a nataw la terrain ale bɛna ka baara daminɛ i n'a fɔ fɔlɔ a tun bɛ cogo min na Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.